jabarani filabɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na ni waati in na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ fo ka aja fiɲɛ suru sira fɛ min ye Segu Mopti Sikaso Gawo fo Tɔnbɔkutu ni waati in na an ka foli b'aw ye ka yir'a la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbine fɛ walasa an ka se ka masala jamana kunkanko kan o siratigɛ kɔnɔna ni bi an ye an ka maa dɔ wele ka na kɛnɛ kan o kɔni tɛ an bɛ se k'a fɔ maa dogolen Joliba plateau sanfɛ min ye Seku Ɲame Bacili ye an ye ale de wele nin waati in na walasa an n'ale ka se ka masalaw bɛna boli nin waati in na koba minnu bɛ jamana kɔnɔ Seku i ni su. Marhaba i yɛrɛ ni su. An ye wele nana wele kan jaabi o diyara an ye kosɛbɛ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw nin waati in na. Ka aw yɛrɛ fɔ fɔlɔ aw minnu kɛra sababu ye k'an wele nin kɛnɛ in kan walasa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ jamana lahalaw kan ka Joliba TV direction bɛɛ lajɛlen fɔ k'i yɛrɛ fana fɔ i ka cɛsiri n'i ka wuli ka jɔ la Musa Tɛnbine ka tila ka maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fɔ olu minnu b'u ka temps bila ka sigi ka an lamɛn an ka se k'an hakilinaw di hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi lana jamana kɔnɔ. Amina Ala ka basigi lana an bɛ fɔ tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ nin waati in na babu an bɛna daminɛ ni min ye babu min bɛ yɛrɛ kun kan sabula nin waati in na jamana in kɔrɔ ko kɛli man nɔgɔn a yira k'a fɔ ko aw parti politique mɔgɔw k'aw ka activité o suspend Seku Ɲame y'a ɲini walasa ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ ayiwa jamana in yɛrɛ fana kɔnɔ an fana t'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ fana bɛ se ka kɛ problème ye wa ou bien maa minnu invité a ko la o de kɛra problème an kɔni t'a dɔn so na dusakɛ a fɔra ko o événement bɔra a ma mais an y'a ye o kɔfɛ événement wɛrɛw kɛra minnu accordé la e yɛrɛ ye mun faamu nin ko in na waati min i ye nin annulation a fɔra ye waati min. Vraiment Musa n b'i fɔ kuma ka gɛlɛn ni e yɛrɛ ka plateau tɛ yan ni yɛrɛ ka ɲininkali n ye layidu ta activité ni marraine ye k'a fɔ n tɛna nin kuma in n tɛna aborder ni mɔgɔ ye bilen parce que n y'a page tourner n y'a ko bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ walasa an bɛ se ka continuer parce que jamana in kɔnɔna la an ka cakɛda n'an ka baarakɛda u ka ca nin ko ninnu ma c'est-à-dire ko minnu bɛ se k'i retenir i ka kɛ ko kelen kɔnɔ i kana se ka ko foyi ɲɛnabɔ i yɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen ɲɛnatigɛ la i b'a ta hakilina ɲuman kama c'est-à-dire n'a ma faamu maaw fɛ maa minnu ni Ala ye fanga kalifa olu ma nin dɔ in na i b'a bila Ala minɛn kɔnɔ i bɛ tɛmɛ mais o kɔrɔ tɛ k'i b'i bolo jigin jamana jɔ la parce que jamana jɔ ye dongo dɔ baara de anw ye denmisɛn fitinin de hali an m'a daminɛ ni y'anw ka hakilina fɔlɔfɔlɔw de an bɛ minnu bila jama ɲɛkɔrɔ an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc Musa n bɛ Mali denmisɛnninw fɔ fɔlɔ sifinnakaw nka yan'o cɛ n bɛ activité nin denba o kun ye n wakilu yɛrɛ da maa min kan k'a kɛ denba ye n'o ye madame Magasuba Awa Sila ye n b'a fɔ nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ parce que miiriya in nana n na n y'a fɔ n bɛ segin a kan o y'a sɔrɔ n'a tɛ ɲɔgɔn na i b'a dɔn activité in annulera don min o don de kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ye ni Awa ɲɛ an ka ɲɔgɔn ye an ye activité in kuma daminɛ ka dɔgɔkun kelen kɛ hali an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛlen an ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an ma deli ka ɲɔgɔn ɲɛ an bɛ kuma téléphone dɔrɔn de tout ça pour dire que activité in ŋaniya foyi wɛrɛ kun t'a kɔfɛ maa minnu y'a labɛnbaw ye fana ŋaniya foyi kun t'a kɔfɛ et puis maa minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ ni maaw tɛ Hawa dɔn n bɛ Hawa f'u ye dɔɔni parce que Ala ma hinɛ na Sumayila Sise la ayi an b'a dɔn an ye campagne 2018 an ye campagne 2018 nɔ ɲɔgɔn fɛ o Ala ma hinɛ Sumayila Sise la Hawa kun ye Sumayila Sise jukɔrɔma dɔndɔnba de kosɛbɛ campagne 2018 a y'a cɛsiri o la Sumayila hakilinaw lafasali a y'a cɛsiri o la k'a sɛbɛn k'a la aw ni Awa ni yɛrɛ ma Doriki kisi la ɲɔgɔn fɛ yan wa donc ni maa min bɛ ne fana dɔn Ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita la o fana lafasaba de ye ne ye n ka kɛlɛ bɛɛ kɛra ale ka ko kɔnɔna la k'a lafasa k'a ka hakilinaw lafasa k'a ka fanga lafasa fo fanga bɛ taa bin don min k'a to a lafasali la fo n bɛna kuma bi ka studio in kɔnɔ don min a hakilinaw lafasalen bɛ n bolo a ɲuman ko don donc e k'a lajɛ ne ni Hawa ka ɲɔgɔn sɔrɔ activité la ni jamana jɔ ko k'o tɛ o bɛ se ka kɛ mun kabini o yɔrɔ la maaw kun kan k'a faamu k'a fɔ nin miiriya in a lawulila ɲuman kama parce que maa minnu tɛ hakilina la maa minnu tɛ fan kelen fɛ u ka litiw tɛ fan kelen fɛ olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara dɔ waleya o kɔrɔ ko bɛn ni kelenya de ka d'olu ye o b'a fɛ jamanadenw ka kafɔ ɲɔgɔn kan u ka kɛ kelen ye donc miiriya in nana ne ye Awa wele téléphone de la et puis n ye n ka numéro de ci a ma Facebook Messenger la n b'a fɔ kosɛbɛ parce que i b'o kɛ maa 100 la 3 t'i jaabi mais a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ɲuman na a bɛ mobili boli la a y'i jɔ a yɔrɔ bɛɛ la a ye n wele
ko mako b'a la an ka échange ni kun fa ye a ko nin hakilina ɲuman ba de ka jamana denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan denmisɛnnin minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye a ko nin hakilina in ka ɲi tɔrɔ wa a jɛn bɛ n'a ye a bɛ n dɛmɛ nin ko in waleyali la o kuma kɔnɔna la a ko k'a ka denmisɛn bɛ a dalen don mun na n'o ye Papa Zero min ye a bɛ n'o wele sa a b'a fɔ o ye o ka fara an ka organisation kɔnɔna la ko tari ko taara ta mais ko nana tiɲɛ na a nana ampleur ta parce que ni maa b'a dɔnna ko la a tɛ kɛ ko fitinin ye o a bɛ kɛ koba de donc ni maa dɔnna ko la ou bien ni maaw bɛ ko la maa minnu fana ni maa ma deli k'u ye u tana ko la parce que anw tɛ yɛrɛ fɔ kɛrɛ mais maa ma anw ye an tana ko la maa ma deli ka jamana dɔrɔmɛ y'an k'u k'an y'an ŋanamu maa ma deli k'an ye faso ti baara la maa ma deli k'an ye kojugu foyi la jamana in kɔnɔ an da yɛrɛ fɛn o fɛn na o ye faso jɔ kuma de maaw k'o danaya in bɛ an kan hali donc o sababuya la maaw sɔnna ka na hali fanga yɛrɛ nagakɔrɔla la maa minnu bɛ yen anw sera k'olu la sɔn olu kana sɔn ka dɔn nin baara in na an nɔfɛ nka o bɛɛ kɔfɛ faamaw ko k'u m'a faamu u ko ko wɛrɛ b'a kɔfɛ nin bɛɛ kɔfɛ nin ɲɛfɔli in bɛɛ kɔfɛ de u ko wɛrɛ b'a kɔfɛ parce que ko nana fanga ta jamaba donna la bɛɛ de donna la sifinnakaw o de la ne b'u fo n tɛ sɛgɛn k'u fo Musa u bɛɛ donna nin ko in na ale ye Musa yɛrɛ e kun ayi non siɲɛ wɛrɛ n'i b'a kɛ i b'a tɛri kunkolo bɔ a la i b'a dɔn ko fɛnɛ c'est-à-dire ko kelen ka annulé n sɔrɔla ka kuma dɔw mɛn maaw dɔw da réseau sanfɛ minnu b'a fɔ non n'i y'a ye faamaw ma sɔn parce que u ye karisa kunkolo k'u ka fɛn na o de don karisa ne yɛrɛ Jacqueline yɛrɛ ka tweet ye a ko quand vous organisez certains événements il faut pas afficher l'image de certaines personnes à vos événements. I b'a dɔn n tɛ tɔgɔ fɔ kɛ mais ne kɔni ka tweet a kɛra o ye o a kɛra dɔw yɛrɛ titre wɛrɛ ye o kuma bɛ mun nɔfɛ o de ye k'a fɔ mun y'a to jamana in sigira sen samara kɔnɔ nin hakilina ninnu ɲɔgɔnnaw de waati o waati an ka jamana kɔnɔ ni maaw farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna baara kɛ baara min b'a to jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ u ka ɲɔgɔn kan fɔ i b'a ye maa minnu bɛ bila o baara yɛrɛ organisation na k'u k'a labɛn olu maa ninnu de b'u sigi ka miiri k'a fɔ karisa man ɲi a la de parce que karisa ye nin de karisa ye nin de karisa an ko ale sen bɔ a la an ka karisa dɔn baara min yɛrɛ wuli kun ye ko ka maaw fara ɲɔgɔn kan ni e ye dɔ sen b'o la yalima e bɛ fara ɲɔgɔn kan nɔfɛ a ma nɔgɔn o jamana in kɔnɔ baara caman tiɲɛna nin tɔgɔ la i b'a dialogue ba caman ye i b'a assise caman ye u tɛ ɲɛ sɔrɔ parce que exclusion idée de b'u kɔnɔ parce que an ka karisa sen bɔ a la karisa tɛ karisa fɛ karisa tɛ anw fɛ fɛ ko de don mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kelen de la sinon ka kɛ karisa fɛ ka kɛ karisa fɛ i ni mɔgɔ min ma bɔ dugu kelen n'aw tɛ ɲɔgɔn dɔn mun fɛ ko kuma bɛ tɛmɛ aw cɛ mais aw bɛɛ jɛ ye fɛn kelen min ye o de ye jamana ye ne hakilina tɛ kelen ye ma jɛ ni hakilina i ma jɛ ni ta ye o ni i bɛ n contre la ou bien i tɛ n fɛ olu tɛ ɲɔgɔn ye sira il faut que jamana in kɔnɔ an ka se ka nin hakilina ninnu de bɔ maaw kunna c'est pourquoi ne ko non ma maa wɛrɛ fɔ ne kɔni bɛ activité o activité ɲɛfɛ ko ne b'o labɛn ne ni bɛɛ ye kelen ye o activité la mɔgɔ ye ne wele nin ko in na n'i ye ɲininka jɔn ye organisateur ye jɔn bɛ nin ko in kɔfɛ bien vrai que ne de nana n'a hakilina ye n b'a fɔ ma de gala in ta kabini e kɔni ko k'i jɛra ka dɔn e yɛrɛ y'a organisateur ye e yɛrɛ ye initiateur ye e ta de ye activité ye i fana bɛ se ka maa o maa wele a wele ni sifinnaka don a lawulila de Mali sifinnakaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma an bɔra dialogue intermalien na ala ma mɛn sisan fo ka malidenw kɛ kelen ye o kelenya in baara hakilina o de tun bɛ nin na min bɛ segin a kan tugun jamana marabaaw bi ala ye jamana kalifa olu la n'u ko u ma ko min faamu u ma convaincu ni an ka explication ye wa an k'a jɔ anw y'ala minɛ an y'a jɔ hali n'a y'a sɔrɔ an kun b'a kalama k'a fɔ o moment u bɛ k'anw t'a jɔ maa wɛrɛw bɛ k'a ɲɔgɔnna labɛn minnu ka surun olu yɛrɛ la u sɔnna olu t'a ka kɛ o kɛra yɛrɛ kɛra an y'a image ye a kɛra kunun ni jama ko don fana jama bɔr'o la peut-être u ka ko in ma sanga sɔrɔ i n'a fɔ anw ta ye annonce dɔrɔn ye sanga min sɔrɔ olu ka ko kɛlen yɛrɛ m'o sɔrɔ u bonya bɛ ɲɛrɔ parce que maaw do faso kanu bɛ minnu fana na olu ka ko labɛn mais jama kun b'a fana kɛnɛ kan donc o b'a yira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ jama ko de kun ye anw t'a bali kunun min kɛra o fana kun man ka kɛ mais o labɛnna maaw fɛ maa minnu peut-être n'u ka surun u sɔnna olu t'a kɛli ma donc il faut que jamana marabaaw fana ka bɔ o de kɔnɔna la n'aw ma ɲɛ aw ko k'aw ye sariyaw ta aw ka miiriyaw n'aw ka fɛnw ye sariyaw ye n'aw b'u waleya a y'aw jija a ka boli bɛɛ kan jamanaden bɛɛ kan ka kɛ kelen ye aw ɲɛkɔrɔ mais ka dɔ bali a ka ko la ka dɔ bila a k'a ta kɛ ko parce que a n'e ka surun i kɛra dutigi ye dutigi min ma tila dudenw ni ɲɔgɔn cɛ faso tɛ se ka jɔ o kan kan. a bɛ na ni frustration ye ok d'accord faso tɛ se ka jɔ o kan kan Seku Ɲame an b'i fo mais sinon o don ATR yɛrɛ kun pɛrɛnnen don n'a ka numéro 10 ye bon ale ni Lamini fana kɔni tɛ kelen donc nin waati in na an b'i fo jamana yɛrɛ de nin an y'o de fɔ c'est à dire n'a ma ɲɛ k'o ka kɛ a ka kɛ tilenya kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ don ni sujet min ye nin yɔrɔ in na nin waati in na
sujet ba mi kɔni bɛ yen o de ye memo ye segu y'a mɛn nin waati in na an bɛ se k'a fɔ bi kɔni ko kɔni gɛlɛyalen bɛ sabula an y'a ye M5 yɛrɛ kɔnɔ bi na a bɛ ɲini ka gɛlɛya sabula an y'a ye M5 dɔw bɔra min ye M5 minnu b'a k'olu ye M5 bi Sogɛli n'a ka mɔgɔw olu ye memo kɛ par rapport aux 3 ans de la transition min ye bilan n'i ye memo nin yɛrɛ jateminɛ i b'a jateminɛ k'a fɔ memo in n'a fɔ o y'a sɛbɛn ka kɛɲɛ ni yɔrɔ 2 ye min yɛrɛ siɲɛna Buba karamɔgɔ fɛ nin waati in na an y'a ye phase fɔlɔ n'i ye memo in kalan i b'a ye a bɛ effets relater c'est-à-dire baara minnu kɛra o ni finitigilakaw ka partenaire o yɛrɛ b'a fɔ partenaire militaire cɛ pacte min kumakan min dira u ni ɲɔgɔn ma yanni u ka baaraw daminɛ sigika fɔlɔ min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ pour que Mali olu ka yeta n'u ka yeta bɛ se ka kelen ye jamanajɔ la n'i y'a jateminɛ kɛ u b'o fɔ a kɔnɔ baara minnu kɛra a kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ fo ka na remaniement ministériel la parce que olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ remaniement ministériel kɔnɔ la ko n'i ye jateminɛ kɛ kumakan ninnu kɔni u ni u partenaire ninnu ɲɔgɔn cɛ vraiment gɛlɛya donna parce que olu ka premier ministre de bɛ primature la wa fana n'i ye jateminɛ kɛ M5 comité stratégique ɲɛmɔgɔ de don donc remaniement kɛra kuma ma sara la wa n'i ye jateminɛ kɛ momew fana kɔnɔ a jira k'a fɔ jamana kumababaw dossier baw an bɛ se k'a fɔ ko olu bɛɛ traitera k'a sɔrɔ premier ministre ma ɲininka a da ma don a la a don an b'a dɔn jamana in kɔnɔ ni ko bɛ kɛ a kɛcogo la n'an bɛ régime normal la décision bɛ décision na a mana kɛ cogo o cogo premier ministre en tant que le chef de l'administration a dun kan ka impliqué a kan ka se k'a dɔn wa ni mɔgɔ min bɛ Sogɛli fana ka sortie ninnu jateminɛ segu ɲami est ce que an tun tɛ se k'a fɔ bidon in tun kan ka se n'a ma ɲɛ parce que bɛɛ b'a dɔn M5 kɔnɔ olu bɛ réunion kɛ waati bɛɛ mise à jour bɛ kɛ kumaw ka ɲɔgɔn bɛ kɛ u bɛ compte rendu kɛ gouvernement yɛrɛ bɛ mun na donc est ce que an tun tɛ se k'a fɔ an bɛ segin ni nin ye puisque n'i ye jateminɛ kɛ Sogɛli yɛrɛ bɛ deli ka bɔ le cas de l'énergie a delila ka fɔ yan bɛɛ ɲɛna k'a fɔ a data la min ye CNT kɔnɔ argument ko la a ɲininkala sɔngɔ la a y'a jira k'a fɔ a to o kalama o ye sɔrɔdasiw ka ko olu de b'a gérer an y'a ye hali réorganisation territoriale a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ɲinana a waati min a bɔra a ka bana na a bɛ deli k'a fɔ ko o décidera ka sɔrɔ ale tun bɛ bana na donc ale tun tɛ a ko kunna waati mɔgɔw taara voir par rapport au résultat de donc ni kuma caman caman fɔra mais bi de a donna memo kɔnɔ a kɛn bɛ ka bom kɛ mais est ce que bi bi n'an tun tɛ se ka fɔ an kun kan ka sigi ni nin n'o ka nin bɔli ye. Bon, en tout cas surprise kɔni tɛ mɔgɔ min bɛ premier ministre dɔn n'i bɛ a ka parcours dɔn a n'a a ka ko kɛcogo a ka prise de parole publique nin tɛ k'i ma surprise mais sauf que ne bolo nin yɔrɔ in na M5 version Sogɛli parce que an b'a fɔ ten parce que M5 bɛ yen version Sogɛli bɛ yen version Sogɛli de don parce que an tɛ se ka bɛɛ bɔgɔ bere kelen ma surtout mɔgɔw sɔrɔla M5 kɔnɔ minnu tɛ nin hakilina in kɔnɔ donc an tɛ se ka associer nin memorandum na minnu ye nin kɛ o ye minnu ka surun Sogɛli la n'u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu yɛrɛ bolo fana ni Sogɛli ye M5 président ye olu de ye nin ko in kɛ donc an bɛ kuma n'u ka memorandum ye n'u yɛrɛ tɔgɔ ye pour que an kana na tɔw associer a la ka sɔrɔ u sen t'a la n ka bonya bɛ u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ donc memorandum n'i y'a ta k'a lajɛ c'est vrai i ka kuma kɔnɔna la i y'a fɔ a seginna kabini pacte u yɛrɛ ɲuman na partenariat d'honneur pacte d'honneur o signéna u ni sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ bon anw kɔni ye maliden ye maliden caman fana tulo b'an na nin waati in na ma d'a la ni o pacte d'honneur o signéna jɔn tɔgɔ la M5 ni sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ comme olu de ko ko o b'u ni ɲɔgɔn cɛ o signéna donc o signéna bɛnbɛn ka malidenw kɔ kan parce que o de ye kuma tiɲɛ ye o est ce que malidenw de welela k'a fɔ pacte bɛna signé a kun bɛ signé jɔn bɔra a kalama ma si donc olu de taara sɔrɔdasiw fɛ yen n'u ye pacte d'honneur signé u yɛrɛ ka fɔ la parce que anw ma sɔrɔdasiw kabini kuma in daminɛna fo sisan an bɛ yɔrɔ min sɔrɔdasi ma deli k'a fɔ an ye ko pacte d'honneur bɛ exister a kuma bɛɛ bɔra olu de la donc o pacte d'honneur nin n'o kɛra hɔrɔnyakan min ye u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ yalima o signéna sɔrɔdasiw ni M5 faralen ɲɔgɔn k'a bɛɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ wa walima a signéna ni M5 min bɛ Sogɛli nɔfɛ u n'o de cɛ parce que o fana ye ɲininkali dɔ ye n'a y'a sɔrɔ pacte in a esprit violera yalima pacte esprit tun bɛ ale ka M5 de nɔfɛ wa ou bien a tun b'a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan parce que ale bɛ ka waati kofɔlen min kɛ o y'a sɔrɔ M5 ye kelen de kelen de wa kelen de donc kɔrɔ ko pacte signéna n'a y'a sɔrɔ a signéna n'u bɛɛ de u bɛɛ de ye donc bi u bɛɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ yalima tɔ ninnu bɔra waati min kabini o waati ale ka M5 nin kɔnɔna la pacte in ma violé o waati wa ou bien o pacte kun ka ɲi fo ka taa se kɛra ale ka jamakulu ma waati min donc nous les ɲininkali ye parce que hakili mana fɛn o fɛn dɔgɔ hakili de b'a la les Maliens ne sont plus dupes dɔ kɛra nin ko ninnu na
à chaque fois que ni maa dɔw bolo ale ka position menacera ni maa dɔw bolo ale sigiyɔrɔ menacera a bɛ bɔ ni tɛtɛlumakanw ye a bɛ bɔ ni kumaw ye ka fanga yɛrɛ bɛ se ka sira ale ɲɛ bagabagalikaw ye cogo min walasa fanga ka reculer ko dɔw la a mana kɛ ko o ko ye a b'o ni ɲɔgɔn cɛ parce que pacte in bɛ signé anw ta kalama an ma ɲininka an hakilina la wa pacte in ma signé Mali ko kan o kɔni jɛlen don parce que ni Mali ko don malidenw bɛ wele a kɛnɛ kan malidenw ma wele pacte signé kɛnɛ kan donc o pacte in bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ maintenant yanni pacte ka na ne ka ɲininkali fɔlɔ kun ye mun ye les 10.17 mesures est ce que yalima ale ka M5 ni u y'o bilan kɛ fɔlɔ est ce que u y'o bilan kɛ parce que yanni kana pacte la yanni kana gouvernement ko la 10.17 mesures min taara k'a fɔ o de bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔ o de bɛ se ka Mali sauver yalima o t'a dɔn ni bi cɛ o bilan kɛra wa yalima a sera ka yɛlɛma jumɛn don malidenw ka gɛlɛya la dɔw de bɔra gɛlɛya ninnu na wa n'i ye balo yɔrɔ ta dun ka fa yɔrɔ ta yalima sumanw sɔngɔ dɔw de bɔr'u la wa dɔw de far'u kan n'i ye lakana ta yalima a bɛ lahala jumɛn na kunun ni bi n'i ye kuranko ta a bɛ lahala jumɛn na kunun ni bi olu ka 10.17 mesures an ma o fɔlɔ o bilan ɲɛ fɔlɔ donc pacte ko kuma ne bolo da man ka don la premier ministre fɛ o mana bɔ yen premier ministre taara CNT la CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ olu de ye kitisi d'a ma k'a ka plan d'action gouvernemental k'a waleya o ye gafe min b'a yira i mana nommé premier ministre ne ka waati kɔnɔna la n bɛna nin baara ni nin baara in de waleya n b'a waleya ni nin fɛɛrɛ ninnu ye n mako bɛ nin minɛn ninnu na wa ni musaka hakɛ n mako b'o la walasa n k'a waleya plus de 2000 milliards o de fɔra PAG in na pour que a ka se ka waleya PAG in banna kabini le 25 mars 2022 en filɛ 2024 la hali bi a ma fɔ an ɲɛna c'est-à-dire i b'a dɔn anw de ka jamana kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ marabaa yɛrɛ ka farin jamanaden ye ka se yɔrɔ dɔ la marabaa ka farin jamana nafolo ɲɛ ka se yɔrɔ dɔ la marabaa ka sira tɛ jamanadenw na ka se niveau dɔ la parce que n b'o fɔ mun fɛ jamana nafolo plus de 2000 milliards k'o ta k'a don gafe kelen waleyali la hali sini o gafe in tɛ ɲɛfɔ maaw ye mun sera ka k'a kɔnɔ mun ma se ka k'a kɔnɔ wa mun y'an bali ka se k'o kɛ wa an bɛna a kɛ cogo di hali sini o tɛ ɲɛfɔ milliard ba fila ni ko se k'o mobiliser gafe la cogo di c'est-à-dire ni maraba o maraba n'i ka jamanadenw bonya b'i yɔrɔ n'i b'u bonya normalement ni ɲɔgɔn musaka bɔra jamana wagande kɔnɔna la k'o bɛ o miiriya taara k'a bɛna don baara la o baara in mana kɛ baara o baara ye e fɔlɔ de kan ka boli la redevabilité donc o mɔgɔw bɛ kuma la ko Mali kura Mali kura tɛ sɔrɔ ni kɔmasegin ma kɛ ni faama o faama taabolo tɛ kɔmasegin ye i ka da la k'a fɔ i ka baara ye tɔ ka jɛ ye parce que i bɛ ka jamanadenw ka nafolo de utiliser fu parce que e bɛ baara min yɛrɛ la e tɛ ka kɔmasegin kɛ ka n'a ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna k'a fɔ nin de ɲɛnabɔra a ka wari donna nin dilan a kun ye nin de an ye nin résultat ninnu de sɔrɔ e tɛ m'o hali bi an filɛ yɔrɔ min jamanadenw bɛ ka premier ministre kɔnɔ yɔrɔ min o y'a ka PAG plan d'action gouvernemental k'o kɛra cogo di kɔsa in na n y'a ye CNT mɔgɔw ko k'u b'a wele k'a kana ɲɛfɔli kɛ sauf que olu fana u tɛmɛna wele tuma kan parce que olu bɛ ka action gouvernementale de contrôler u ye retard ta parce que PAG min tɛmɛna a san fila a expiré la an b'a ni a san fila tɛmɛna mars 2022 en filɛ mois de mai 2024 la 2 ans et quelques mois PAG expiré li donc ça veut dire durant ces 2 ans et quelques mois gafe kelen min bɛ jamana kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ an bɛ kuma n'a ye k'o ye boussole ye jamana ye bi o ye loi de finances n'a y'i bɔ loi de finances la gafe foyi wɛrɛ tɛ donc o kɔrɔ ko gouvernement bɛ sigilen u tɛ sigilen gafe ka gafe min yɛrɛ b'u ka baaraw kɔfɔ u bɛ tâtonnement kɔnɔ u bɛ spontanéité kɔnɔna la don min n'an wulila an mana miiri ko jamana bɛ taa sira mun fɛ dɔrɔn an b'a ɲini ka taa o sira fɛ an ye ɲuman sɔrɔ an ɲɛfɛ sa an ma ɲuman sɔrɔ an kɔni b'a la taa o sira fɛ u fulo de kɔnɔna la mais k'a fɔ miiriya gafew de bɛ yen i n'a fɔ premier ministre ka plan d'action gouvernemental mun b'a jira k'a fɔ kalo nataw la nin ni nin de bɛ kɛ lakanako la an bɛ nin de kɛ dun ka fa yɔrɔ la an bɛ nin de kɛ ainsi de suite o de tɛ yen kuma tiɲɛ o de donc un premier ministre qui n'a pas de plan d'action gouvernemental il bɛ se ka mun reprocher a la bi premier ministre bɛ yɔrɔ min i bɛ mun reprocher a la n'i y'a reprocher a la sur quelle base il s'est engagé à faire quoi pour qu'il ka reprocher k'a la mun fɛn t'a bolo plan d'action tɛ yen Corlin expiré en mars 2022 donc anw k'a ta o don na ka na bi a ye baara o baara kɛ anw bolo a y'a kɛ de ka sɔrɔ plan t'a bolo donc plan tɛ mɔgɔ min bolo i b'i sigi n'o ka résultat ye o tɛ yen donc maintenant comme bɛnbɛnbɛn ni combine ni ka kow dilan ɲɔgɔn fɛ dɔgɔ la o kɛra sababu ye maaw sera ka se niveau dɔ la donc ni ŋunuŋunukanw carina fan bɛɛ fɛ k'a fɔ gouvernement de bɛna falen parce que dialogue intermalien kɛra sigikafɔ tɛmɛna gouvernement bɛna falen
donc o ŋunuŋunukanw kɔnɔna la ni dɔw ye premier ministre yɛrɛ ka taali ko fɔ parce que gouvernement fɔlɔ falenna ka sɔrɔ ale ma taa a répondira mais zeyi komi taali ko kuma cayara o kɔnɔna la M5 min ka sɔrɔ ale la n'olu bɔra ni gafe ye ko memorandum gafe min kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye point positif ye n'i ye réforme politique institutionnelle ta fɛn o fɛn ye yɛlɛmaba ye k'o donna sariya gafew la a kɛra kalafili sariyaw ye a kɛra sariya fasuguya wɛrɛ ye o jamana sariya sunbaw ye c'est-à-dire o image olu image bɛ associé o baaraw la fɛn o fɛn ɲɛna dɔɔni quoi ou bien mun ɲɛna o image bɛ associé o baara la u y'a daminɛ ni mun fɔlɔ fɔli ye n'i y'a jateminɛ o ye k'a fɔ ANR assise nationale min organisera parce qu'ils étaient au cœur même de l'organisation des ANR au kɛra du 11 au 30 décembre 2021 olu image associé o la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn o fɛn ye an ni minnu tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye nazaraw ye ou bien n'o ye farafinna cakɛda wɛrɛw ye n'olu gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ou bien ni dɔw taara u yɛrɛ ma image memorandum nin kɔnɔ u yɛrɛ associé o baara bɛɛ lajɛlen na parce que u b'a dɔn malidenw b'o ko wale ninnu fɛ olu wale ninnu ɲɛna takuba b'o la barikani b'o la Z5 b'o la MINUSMA b'o la EITM b'o la ECAP b'o la donc o n'a ɲɔgɔnna caman sariya sunba kura min nana a baara fan dɔ bɛ yen u yɛrɛ b'o la mun ye meeting min échouera le 8 juin meeting de la honte u y'o wele donc o meeting échouera donc olu sen t'o la u yɛrɛ b'o la o ko ma associé a la oui o don o ma associé a la parce que a échouera n'a kun kɛra succès o kuma kun tɛ mɛn parce que échec kɔfɛ de anw y'a mɛn k'u ma associé parce que yan'a ka kɛ i kun k'a fɔ k'i ma associé an kun bɛ bɔ a kalama n'a échouera k'i sen t'a la mais échec kɔfɛ n'i ko i ma associé o bɛ faamu hakili b'o t'o faamu ESI ye malidenw ka laɲini c'est vrai M5 fanba bɛ classe politique de u sen yɛra ESI la o fana y'a k'u ka kɛlɛ i n'a fɔ malidenw y'a ɲini cogo min kabini i bɛ ka kɛlɛ la donc o bɛ faamu u yɛrɛ associé o la cadre stratégique de la refondation o fana o y'olu ye loi électorale o fana y'u ye mali kura biométrie u ka memorandum kɔnɔ o fana u sen b'o la projet SIGRH min bɛ ministère de la refondation kɔnɔna la donc u sen b'o fana na justice fana yɛlɛma boloda minnu kɛra u yɛrɛ fɔ o la mais bizarrement an nana ye k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ɲɛna jamanadenw t'u yɛrɛ ye o ko ninnu kɔnɔna la ou bien o ye gɛlɛya ye ka tɛmɛ jamanadenw ma donc u y'a jira k'a fɔ olu de ma ɲininka u hakilina la o koɲa ninnu na u ma associé a la ou bien a daminɛtɔ u ma ɲininka u hakilina la la réorganisation du territoire a furukufuruku a nana ni furukufuruku dɔɔni ye donc pour que ka bolo furukufuruku la u ma ɲininka u hakilina la maintenant crise énergétique an filɛ kurantigɛ min kɔnɔna la donc o kurantigɛ fana u da t'o la o t'olu ye o fana y'u ka partenaire de ye n'o ye sɔrɔdasiw olu de don donc n'i y'a jateminɛ campagne référendum campagne an ye meeting nin fɔ u yɛrɛ désolidariser ka bɔ la élection boli min kɛra k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ léger report nin o fana u ma consulter u ma ɲininka u hakilina la AES alliance des états du Sahel la discussion fɔlɔfɔlɔ mun kɛra pour que ka alliance fɛn u ko u ma ɲininka u hakilina la o fana na donc n'i y'a jateminɛ dossier baw dɔ bɛ yen minnu bɛ musaka ko kɔfɔ jamana kɔnɔna la donc o musaka ko ninnu dɔw bɛ tali kɛ FMI hali n'u m'a fɔ ka memorandum kɔnɔ u ma tɔgɔ fɔ ten mais n'i y'a faamu i b'a dɔn o de don jamana ye FMI ni Banque mondiale ka ɲɔgɔn ye minnu kɛra n'olu k'u nana ni financement ye ka ɲɛsin courant ko ma o wale ninnu fana u yɛrɛ b'o fana na u sen tɛ o fana na donc nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka tila k'a ye k'a fɔ u ko dialogue intermalien ci k'a fɔ ba min bɔra ka kɛ kosa in na n'u yɛrɛ kun b'a kɛnɛw kan wa ni premier ministre yɛrɛ taara a kɛnɛ kan k'a sigi o sigi ka fɔ in tɛ u ko k'o fana miiriyaw n'a waleyaw u ma ta ba la o fana kɔnɔna la bon maintenant tubabukan ka nɔgɔn dɛ premier ministre chef du gouvernement c'est-à-dire il coordonne l'action gouvernementale ça veut dire mɔgɔ o mɔgɔ ye ministre ye n'i bɛ gouvernement kɔnɔ i ka baara o coordonneli o ɲɛmɔgɔya dilen b'a la bon ne bɔra ka minnu citer sisan n'u k'u senmaya si la baara kelen jumɛn bɛ nin baara ninnu na n'o kalifalen tɛ ministre dɔ la yalima ministre jumɛn bɛ yen minnu tɛ gouvernement kɔnɔna la u bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min ye k'o bɛ action coordonner n'a nana fɔ anw ɲɛna k'a fɔ o yɛrɛ tɛ nin ko ninnu bɛɛ kalama o bɛ ka kɛ jamana kelen kɔnɔna la yalima Musa an bɛ jamana sugu jumɛn kɔnɔ nin bɛ maa siran dɛ ne yɛrɛ tun bɛ nin ɲininka o de la maintenant ni nin ko kɛra
est-ce que nous avons un masra puisque on n'est pas aussi dans un régime normal qu'on le dit parce que fin pendant quel moment on a ce qu'a donné jamana en kono jamana min fana c'est que un régime tenu taxi chaman de Québec en régie parfois il t'a de constitution kura kono parfois il t'a de colonel kono parfois il t'a de sarti c'est dit un era ta don ab sharia min be ka an yere régime bi ni fana nana do a kono ka fo premier ministre kuturu ka bokani c'est dit premier ministre ma mais aka mo ka bokani kuma fo c'est que en kan ka sira est-ce que malaise de té ambe katami est-ce que bibi na me se ka fo ni fana kera parce que jusqu'à preuve du contraire partenaire ou fana man bo ka démenti fana yira ka fo min fora ni kono tientala mais est-ce que amanga sira nimbe siran kumbo c'est pourquoi ne gongo kuma damne la ngo plan de gouvernement parce que gouvernement meni plan d'action tableau planification tableau au gouvernement est afanta la amana wuli do mi amana nyesi ro ma nyesi yele do au gouvernement nyemoko o yere na kuro mogo anno fe mogo ulde ko kwa sente ni sila o ka gafe ko na ulu ya don to di ulu te ministre o te premier ministre ulu présenter ñogonye wala saka kuma oui puisque yalma ou ya don to di ka fo premier ministre te ni si kalam voilà parce que yeno est-ce que o ko songi ngal ngo est-ce que puisque ulu be mouvement min kono chaque fois réunion be ke ka mise en jour ke na fait 17 de ka mise en jour ke parce que premier ministre il avait dit ka fo chaque fois régulièrement o be ñogonye ka se ka hakli jagabo ke gouvernement parce que avait dit ka fo ka sorti do kono si je me rappelle ka jira ka fo fin be ke gouvernement konana ale be M5 mo fara ñogon kan voilà ça ka se ka compte rendu que oui ka jira lo be mais est-ce que ni fana peut-être aux conversations de kono kuma masoro très bien mise à jour ma pour que ka se ka avancer do ni o be ka se ka au même point d'égalité ko so nga kuma be yande no fait c'est pour dire que ulu te ni kenen nuka uni présenter ñogoy uni ministre te ñogoy unu ka premier ministre de ou ka cabinet ko nala pour certains d'entre eux on a be baraka nya mais ni ya ulu be ni kuma nu mais c'est ka la seydou ma de na la seydou ma jonya la suma mo min ko ulu ko ma min te ko inka a te may yeni ko sila ma ni ga hakil na la de c'est que ibe sura yere da nyefuye donc na le de a nyefuye nulu ya seben ka ke gafe o jonka gafe seben ne nana la fo ne be kulu kele na o gafe seben ko yira o fo nyema ko ni ne la halay ne be se ka bo la to amano c'est que il symbole là donc c'est pour dire aujourd'hui moi quand ka joro nimbe joro ko ngo jamana ko nala ka fo jamana yere au sommet de l'état une dysfonctionnement soube fama on y ronti c'est-à-dire il est constitution be korlen fara kuraka abe joron di premier ministre ma mumba to ministre amma fo barato ko ni mais ministre ko no baka hokumu ko de orambura ka bara munu cité o bebe ministre de konal gagner bara nu fambata mena nyefi u benye silendo ministre so kelenema ngunu kan dunya ira ka bo o ministre so kele mi fana ko ni primature che bembali abat e bembati erreur ayem u yemunu cité ko momena donc erreur organisation du territoire plutôt réorganisation du territoire o jonka département ministre de l'administration territoriale ministre d'état maintenant nié campagne référendaire o jonka département ministre de l'administration au beta les ministres kelenya ministre d'état report léger des élections jonka département ministre d'état a annoncé ministre d'état allez do fana les discussions autour de l'AS de l'alliance ministre wero be do la monte ministre mais ministre d'état sembal donc nié ulu jatemine fle ka munu cité dialogue intermalien ministre d'état de Koumé sans fait ministre d'état de Koumé présent créé présidium na sans fait donc ni a jatemine ni tir nous be orienter le no mo mi may ba fam au tir nous be fana ni a jatemine ngunu ko nyokuma munu fo fana akuma nous be soro sahaba bula parce que ni a tir be orienter a karsama c'est que afora ko watila ko karsa bena do norobla yalma eso kele fana te ni ndugo donc ni yeni ko mbe jatemina be mo siran jamana yere marala ka fo jamana famo ulu bi se ka ke nyogo na ka se fo ni niveau la fo be laban ka na lefe san fe to di beda bala be nye koro ni to la mba ira ka fo ambe jamana kono jamana mi mara to kan ka ma joro sini kan ka njoro odla ambe niveau la bi vraiment ni équipe ni banque na ni se mais no kerawo est-ce que normalement yan ne ko inka ke se ko entend yere nyinga fana est-ce que au sommet parce que ministre wo premier ministre wo ni be fana lié le présentement
président de la mais ni dysfonction bɛ se ka kɛ cogo di ko président b'a dɔn au sein de l'équipe ale ka dɛsɛ ka kuma ou bien ka dɛsɛ ka ministre bɛɛ parce que i ye ɲɛmɔgɔ ye fo ka se ka bɛɛ fana jɔyɔrɔ yira i la gouvernement kɔnɔ mais est-ce que en un mot aussi ni ko in jateminɛ est-ce que an bɛ se k'a fɔ entre la présidence et la primature est-ce que ko coordonné don est-ce que ko bɛ ka kɛ a ɲɛma parce que c'est le président qui n'u bɛɛ lié bɛ président de la maintenant ni dysfonction bɛ na fɔ ministre bɛ se ka ko kɛ k'a sɔrɔ premier ministre t'a kalama i n'a fɔ ministre de l'énergie bɔra cogo min k'a fɔ commission yɛrɛ sigilen bɛ kuluba président yɛrɛ de bɛ o siéger premier ministre bɛ bɔ k'a fɔ ale yɛrɛ t'o kalama est-ce que là le malin n'est pas profond fo kana kɛ bi memo yɛrɛ ka bɔ ka ko tɔ yɛrɛ sɛbɛntiya ka yira k'a fɔ vraiment premier ministre yɛrɛ mɔgɔ bɛ ɲininka est-ce que a bonyalen don ministre yɛrɛ fɛ. o de la ne ko kabini ko daminɛ i bɛ taa ɲini yen de partenariat min pacte d'honneur min n'a fɔra k'a signera memorandum kɔnɔna la yalima a kɔnɔfɛn a gafe in kɔnɔfɛn ye mun ye o ka fɔ malidenw ye fɔlɔ bɛn kɛra mun kan est-ce que bɛn kɛra malidenw kɔ kan de wa est-ce que bɛn in de bɛ ka premier ministre retenir hali bi a ka poste la wa ni ɲininkali ninnu jaabi bɛ sɔrɔ gafe in de kɔnɔ gafe in de kan ka yira malidenw na n'a bɛ yen o ye kelen filanan président kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la o ye wajibi don o kɛra an bɛ transition kɔnɔ an tɛ transition kɔnɔ président bɛ danaya de da maa kan a ka k'i ka premier ministre a k'i ka baaraw kɛ il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ fana faamu k'a fɔ pourquoi mɔgɔw ka teli ka premier ministre taxer ka tɛmɛ président kan démocratie yɛrɛ sigi cogo don parce que jamanadenw an bɛ transition de kɔnɔ maa si ma éli yan maintenant an bɛ waati normal jamanadenw bɛ voter maa kelen de k'i kɛ jamana ɲɛmaa ye o de président donc olu dara e de la o y'i kɛ jamana ɲɛmaa e de fana bɛ équipe former i bɛ premier ministre dɔ nommer k'a fɔ ne fana ka danaya bɛ nin kan n ka projet de société min n'an ye campagne kɛ ni jamanadenw k'u sɔn n'a kɔnɔ fɛn ma n'u votera ɲɛ k'an sigi o projet de société premier ministre min bɛ se k'o kɔnɔfɛn waleya n b'o tigi nommer ni président y'o nommer sisan président t'a nɔgɔyara la o premier ministre de kan k'a dɔn k'a fɔ danaya min dara ale k'a kan k'a minɛ a fa donc président ka hakilinaw lafasaba fɔlɔ ye premier ministre président ka baara waleyaba fɔlɔ ye premier ministre donc o premier ministre bila kun bɛ kɛ dɔrɔn a k'a ka équipe former c'est pourquoi an kun bɛ ancien système mun kɔnɔna la a kun bɛ fɔ de ko premier ministre de bɛ gouvernement former a kun ye mun ye danaya dara e de kan k'i ka projet de société hakilinaw waleya donc pour que e k'a waleya i mako bɛ maa minnu na n'u bɛ se k'o baara kɛ i b'olu wele i n'u bɛ baara kɛ donc à chaque fois au système nin kɔnɔna la premier ministre de tun bɛ interpeller assemblée la parce que c'est lui qui est responsable mais sauf an kan k'a dɔn k'a fɔ oui premier ministre min b'an kunna bi ale nin position ninnu défense caman mais i b'a dɔn mun dabaliban bɛ ne la Musa memorandum ko premier ministre tɛ AES discussion fɔlɔ ninnu kɛra k'a t'a kalama a ma associé a la n'est-ce pas kabako ye mun ye o premier ministre kelen min ma associé AES discussion na o de tilala ka lettre ci parti politique ma k'u kana u ale kana baro kɛ AES kan a sigira cogo min a miiriyaw ye mun ye u b'a fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn parti politique k'u dɛmɛ u ka se ka nin ko in waleya ale maa kelen Musa an ka ɲɔgɔn bonya memorandum bɛ se k'a fɔ cogo di e tɛ ko kalama ko min na ko min daminɛ a discussion ma sara i la e ka tila ka maaw wele k'u kana k'e b'o ɲɛf'u ye i b'a sɔrɔ a kɔnɔna ko kuma fɔra a kɔfɛ kɛ donc dans ce cas n'a fɔra i ye kɔfɛ n'i jɛra n'a ye e man k'a fɔ bi tugun i ka maaw man k'a fɔ bi k'e sen t'o la peut-être comme i da ma don daminɛ ko an k'o fana bila les aéroports u m'a fɔ k'o fana o hakilina ma sara a la donc n'u y'o fɔ ale maa kelen parce que parti politique wele fo sigiyɔrɔma saba de ale maa kelen de ye parti politique wele tugun ka kuma o sujet ninnu kan ka tila tugun a ye sortie wɛrɛw kɛ sortie minnu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ nin waati in na jamana mako bɛ mun na kosɛbɛ o ye de k'an ka kɛlɛkɛcɛw labɛn an ka lakana sabati fɔlɔ an ka jamana kɔnɔna la ko ni lakana waati n'o banna waati min an bɛna élection ko la ko élection tɛ taa ka dan kɛ ale maa kelen n'o hakilina defa alors que e ko k'e a ma sara e la donc cogo di i bɛ se ka kɛ ko kɔnɔ kow tɛ sara i la e bɛ tila ka wuli k'o ko kelenw lafasa mais bi yugu b'a fɛ ka na ni yaga ye e ko k'e t'a kalama i bɛ ka maaw bɔra k'i t'a kalama bon olu ka nin memorandum nin tɛ premier ministre blanchi foyi la parce que a ye sortie caman de kɛ sortie minnu kɔnɔna la a ye nin position ninnu defa donc memorandum tɛ se ka na malidenw lafaamuya k'a fɔ a se ma ye o baara ninnu na o memorandum tɛ se ka malidenw lafaamuya donc mun kɔni don an kan ka siran sini ɲɛ mais an kan ka duwawu fana an kan ka jamana ye duwawu ye mun ye hali bi faamaw ka ɲɔgɔn kan fɔ an ka duwawu y'o de faamaw ka ɲɔgɔn kan fɔ wa maaw ka tila ka bila baara la a dɔnniya bɛ minnu na wa a kɛli volonté bɛ minnu kɔnɔ a ɲuman ko dɔn minnu fana bɛ se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan
parce que actif la posera en bolé dialogue intermalien nani bi o actif la be kera sababu ye ka malidenw fara fara ka ɲɔgɔn na k'u yɔrɔ janya ɲɔgɔn na donc ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ ni ɲɔgɔn jamana kɔnɔ sigi k'a fɔ ba bɛ labɛn jamanadenw ka musaka wari bɛ ta ka don sigi k'a fɔ min labɛnni la ko dugusɛjɛ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ ni mara ɲɛmaya kalifalen don ma olu kana walew kɛ wale minnu bɛ malidenw ko di ɲɔgɔn na a fɔlɔ kɛra premier ministre ka livre mun bɔra livre ye dɔ fɔ maaba bɛɛ ma presque a kɛra mankan ye fan bɛɛ fɛ o maaba ninnu kelen o kelen maa minnu b'u yɛrɛ y'u ka miiriyaw kɔnɔna la a bɛɛ kumana premier ministre kɔrɔ ma to président kɔrɔ ma to directeur ma to maa si ma to donc ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ maa ka bɔ dialogue kɔnɔna la ou bien k'i to dialogue kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ nin livre labɔ nin waati in na o ye gɛlɛya fɔlɔ gɛlɛya filanan ni memorandum nin de memorandum ni kuma ninnu b'a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ yɛrɛ ye tiɲɛ ye a tun kan ka bɔ ka kɔn bi ye mais dialogue kɔfɛla tɛ donc vraiment mara taabolo faamuyali foyi t'a la fɛɛrɛ tɛ ka kɛ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ fɔlɔ min bɛ yen o ye bɛn ni kɛlɛya kɛlɛ ye ka malidenw fara ɲɔgɔn kan i ma ye o de la an ka miiriya kun ye masde gala in ye kɛlɛ fɔlɔ kan ka k'o de ye jamana in kɔnɔna la tant que an ma ɲɔgɔn kan fɔ tant que an ma fara ɲɔgɔn kan tant que dɔ de bolo pour que ale k'a ka position conforter a ka to a sigiyɔrɔ la f'ale ka tɔw janya de k'u yɔrɔ janya k'u lagosi tant que o fɛɛrɛ ninnu bɛ jamana kɔnɔ et puis a ka bɔ maa yɔrɔ maa minnu ni mara yɛrɛ ɲɛmaya kalifar'u ma an ka taa ɲɛ a bɛ gɛlɛya. ok an ka taa ɲɛ o bɛ gɛlɛya ni waati in na an bɛ don sujet laban kɔnɔ min ye électricité ye courant ko Seku n y'a mɛn Bacile ko sisan maliyɛnw tɛ ka yala ni u ka chargeur de ye ni i bɛnna ni courant bɛ yɔrɔ min i bɛ sigi i bɛ ka téléphone k'a la n'a ye dɔɔni ta i bɛ sɔrɔ ka continuer courant ko in sisan kɔni a kɔni tɛmɛna fɔ yɛrɛ kan an y'a ye président kɔni taara Sanakɔrɔbaw don ka taa min ye premier pierre o ka kɔrɔ ka fɔ panneau photovoltaïque bɛna na sigi Safo bi o taara yen fana ka taa o fana kolomakari a yirala k'a fɔ nin kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka min ye kurantigiw ka se ka olu kɔni maliyɛnw lafiya mais waati jumɛn an y'a ye minisiri kun bɔra waati dɔ la ka yira k'a fɔ baaraw bɛ sen na nka hali bi gɛlɛya kɔni bɛ ka taa ne bɛ deli k'o de fɔ n ko c'est vrai san 30 politiciens bɛ ka jalaki k'a fɔ olu de EDM tiɲɛ investissement k'a la san 30 a fɔra politiciens jalakira nka san 30 in kɔnɔ ma miiri ne kɔni hakili t'a la k'a fɔ jamana in ye heure 3 heure 4 kɛ k'a fɔ courant tɛ jamana in kɔnɔ o ma deli ka kɛ nka nin bi bi in na o yɔrɔ dɔ bɛ se ka tile 3 kɛ yɔrɔ dɔ tile 2 kabini an bɛ programme de délestage kɔnɔ o tun ye 12 heures de coupure 6 heures d'électricité ne y'a fɔ n ko ni sunkalo tɛmɛna les Maliens vont lire l'heure parce que nin ko in bɛ ka taa cogo min solution tɛ yen mais ɲɛmɔgɔ fana tɛ k'a bɔ ka se ka kuma jamanadenw fɛ maaw kɔni don o don n'i ye courant sɔrɔ don min o de programme yɛrɛ tɛ yen n'i y'a sɔrɔ don min o y'i garisɛgɛ ye programme yɛrɛ mɔgɔ si tɛ k'i sɔnni sigi k'a fɔ n sigilen b'a la tigitigi k'a fɔ nin heure in na n bɛ courant sɔrɔ nin heure in na a bɛ tigɛ n'i y'a sɔrɔ waati min o de don nka an y'a ye nin ko in bɛ ka kɛ Segu n y'a mɛn nin ko in est ce que il n'est pas temps o ka bɔ ka se ka kuma yɛrɛ fɔ puisque CNT la ministre interpellé a y'a yira k'a fɔ EDM kɔni bɛ faillite la waati yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ carburant sɔrɔla a yira k'a fɔ signature dɔ kɛra ni Niger cɛ pour que ka se ka carburant fournir a y'a fɔ carburant sɔrɔla mais a fana a y'a yira k'a fɔ carburant bloqué len don mais carburant bloqué len don yɔrɔ min fana o fana ma se ka fɔ maliyɛnw ye hali bi. Musa i b'a dɔn nin ye ko gɛlɛnba de ye crise énergétique nin min ye courant ko gɛlɛya ye tɛ se ka nin kuma fɔ ni ma hommage kɛ an ka bolola baarakɛlaw ye bolola baarakɛla minnu b'an bolo cɛsirilen don kojugu Musa n'i miira dɔw la n'i yɛrɛ bɛ a dɔw kalama i b'a ye u bɛ maɲumatɔ ko min kɛ walasa k'u ka denbayaw labalo u ka bololabaara ninnu o de bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛ ka se ka jɔ u k'u ka denbayaw ta ni banaw bɛ yen u ka furakɛliw kɛ ani ko caman mɔgɔ mana miiri u ka situation na courant ko in i b'a dɔn k'a fɔ conforté parce que daminɛ la a kun kɛra maaw kɔnɔ minnu bɛ interpellation kɛ courant ko la u bɛ k'a kɛ u yɛrɛ ni n'u ka lafiya de kosɔn n bɛ da clim kɔrɔ n bɛ da ventilo kɔrɔ olu ɲɔgɔnnaw o tɛ dɔw yɛrɛ ko ni su kora ko ka taa n da ka o tɛ courant ko ye courant ko ye dahirimɛ ko de courant ko ye jamana yɛrɛ économie de n bɛna yɔrɔ dɔ expliquer minnu nafa ka bon trop an y'a ye k'a fɔ collectif budgétaire la CNT la u y'a fɔ k'u ye 4 milliards bila kɛrɛfɛ u ka fɔ la u ko ko wari fanba k'u b'a don armée la
an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yɔrɔ min bi an kan ka encourager ni nafolo ye mais ko dɔ bɛ an ka dɔn k'a fɔ jamana nafolo pour que a ka sɔrɔ ka don kɛlɛkɛcɛw la fo économie ka munumunu bien sûr ni nafolo tɛ munumunu jamana kɔnɔ a tɛ sɔrɔ kuma tɛ ka don kɛlɛkɛcɛw la n'an b'a fɛ k'an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ terrain kan u ka minɛn sɔrɔ a cogo la u ka marifaw sɔrɔ a cogo la il faut que an ka jamana sɔrɔ o de ka yakubaya o bɛ se ka yakubaya ni fɛɛrɛ minnu ye o ye ni maa kɔfɔlen minnu filɛ nin ye ni y'u fɔ n'o ye bolola baarakɛlaw ye olu ka baaraw ka se ka k'a ɲɛma olu ka baaraw n'u y'a kɛra a ɲɛma wari bɛ circuler wa hali ni gɛlɛya in kɔnɔna la maa ninnu bɛ ka taxe sara u bɛ ka impôt sara an b'a caman kalama parce que an yɛrɛ bɛ interpeller a caman na ne bɛ maaw dɔn soutien farouche de transition na kabini n'a daminɛ mais a dɔw y'an wele k'u ka situation ɲɛfɔ an ye k'a fɔ vraiment trop c'est trop mais hali bi an bɛ k'a dɔw la faamuya parce que ko in an bɛ niveau min na sa mɔgɔ ko tɛ bilen n bɛ ko a dɔn jamana ko ala ka jamana kɛlɛ o ko tɛ bilen n bɛ faamaw kɛlɛ o ko tɛ bilen an bɛ situation dɔ de kɔnɔ n'an bɛɛ ma fɛɛrɛ ɲini ka bɔ nin kɔnɔna la a bɛna wolongu n'an si t'a dɔn ala ka n'a cɛ janya c'est pourquoi an bɛna ye k'a fɔ tant que ni maa ninnu ma soutenir bolola baarakɛlaw ma soutenir u ka baara kɔnɔna la fɛɛrɛ ma kɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin courant ko in na walasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min a bɛ gɛlɛya économique ka fonctionner ni économie dun ma munumunu ko wari ma munumunu anw tɛna wari sɔrɔ k'an ka kɛlɛkɛcɛw labɛn ka dɔ fara u ka fanga kan n'an dun ma se ka dɔ fara olu ka force kan anw yɛrɛ fana bɛ bila danger la parce que an ka insécurité bɛ bila danger la insécurité bɛ wara donc c'est pourquoi pour moi aujourd'hui ce qui urge c'est une solution à court terme o de urgence ye bi an bɛ yɔrɔ min jamana kɔnɔna la mais k'a fɔ minnu bɛ sen na baara ɲumanw dɔrɔn an k'u soutenir ne bɛ jamana ɲɛmaaw fɔ nin yɔrɔ la Musa parce que n'i y'a jateminɛ Sanankɔrɔba o don jamana ɲɛmaa bɔra yen ni ka taa lancement kɛ panneau fɔlɔ da ka baaraw lancement kɛ i ye mun fɔ bi normalement faamaw kan ka kɛ safo walasa ka yen fana lancement kɛ safo kɔfɛ dɔwɛrɛ kelen wɛrɛ bɛ yen donc c'est pour dire que anw minnu yɛrɛ sɔrɔla ka dɛmɛ président kɔrɔ fɛ a ka baaraw kɔnɔna la a ka programme d'urgence présidentielle kɔnɔna la ni miiriya ninnu tun b'a kɔnɔ sapota min filɛ ka lancer bi a miiriya tun b'a kɔnɔ caman yɛrɛ y'a fɔ projet kura don mais projet kuraw tɛ mais n'a kɛra mun tile la an b'i fo i ka courage don i sera ka fond mobiliser walasa a ka se ka lancer o de la jamana ɲɛmaa minnu bɛ bi an b'u fo u ka nin miiriya la parce que u y'a k'u hami ye u y'a k'u ka souci ye mais ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita la a ka miiriya caman don programme d'urgence présidentielle kɔnɔna la étude dɔ financera étude min kɛra sababu ye ka site identifier parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa centrale sigi dugu la a ka sɔrɔ étude kɛra étude min y'a jira centrale mana sigi o dugu la a bɛ se ka courant ɲɛnama di o de baara bɛ kɛ fɔlɔ o baara ɲɛbila in Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la an b'a fɔ ni o miiriya in ye o kɔnɔna de la an y'a ye k'a fɔ Pɛlɛngana Segu o t'a miiriya ta o kɔfɛ diɲɛ ma panneau ko ma dege mɔgɔ si la centrale hybride o fana kɔfɛ Kita centrale o sigira 2019 i bɛ ka waati la donc centrale solaire ko jamana in kɔnɔ ko kura tɛ mais jamana ɲɛmaaw filɛ ka sira min ta n'a ko ye a sira kan ka soutenir an kan k'u fo sira in kan an kan k'u fo k'u encourager u ka continuer nin sira in kan ni Sanankɔrɔba t'a la ye 200 mégawatts 200 mégawatts min bɛ 314 hectares de kan donc kɛnɛ mun don kɛnɛ ba don donc panneau minnu bɛ installer u fɛnnen don mais hali bi an bɛ kuma jamanadenw fɛ k'a fɔ baara minnu don c'est à court moyen et long terme donc nin baara moyen terme minnu bɛ yen a dɔw bɛ se ka taa san 2 la parce que ne tɛ n'i ye baara kɛ ni u ka discours chiffres ninnu ye i bɛ don fili la o yɛrɛ de b'a to an ka faama caman bɛ yen jamanadenw bɛ tigɛ u ka kumakan na parce que tuma bɛɛ u bɛ chiffres minnu avancer ani u bɛ date minnu avancer u bɛ b'u dɔgɔkɔrɔ jamanadenw b'a fɔ aw filɛ nin ye aw de ko kalo naani sera an ma courant sɔrɔ aw ko ko san kelen sera an ma courant sɔrɔ donc pour que an ka bɔ olu fɛn nan kɔnɔ i bɛ ninnu projet ninnu bila moyen terme de kɔnɔna la donc il faut compter les 2 ans pour que an ka se ka nin bɛɛ sɔrɔ nka miiriya mun don a kan ka soutenir a kan ka fo n'a sɔrɔla fana Sanankɔrɔba kelen ta jateminɛw y'a jira k'a fɔ Mali courant ko la 100 sara la a bɛ se ka 10 ta donc ni mun bɛ se ka 10 ta 100 sara la n'o ɲɔgɔnna n'an y'a ɲɔgɔnna wɛrɛw sɔrɔ ka to ka continuer a kan a bɛ dɔ de bɔ an ka système kɔrɔ in na n'o ye thermique ye parce que thermique de bɛ baser carburant kan bon carburant dun tɛ sɔrɔ musaka kɔnɔ an dun bɛ transition in kɔnɔna la jamana in musaka ko kuma ma nɔgɔ donc c'est pourquoi bi i ye kuma daminɛ yɔrɔ min ani n yɛrɛ fana y'a daminɛ yɔrɔ min mun ye bolola baarakɛlaw ka yɔrɔ ye
c'est-à-dire ka kuma fɔlɔ ye de malidenw mako bɛ kuran na sisan tiɲɛ na malidenw mako bɛ kuran na sisan baara ninnu ka ɲi baara ɲumanw don u bɛ dɔn makɔnɔ la nka yan'o cɛ an b'a kɛ cogo di denbayatigiw olu de bɛ yen u tɛ ka se k'u ka denbayaw labalo baarakɛla caman de bɛ yen employeurs minnu y'u ka baarakɛyɔrɔw datugu pewu o baarakɛyɔrɔ kelen o kelen datuguli baarakɛlaw dɔw de bɛ yen minnu fana bɛ remercier u bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ chômage la u ka baara tigɛ na u ka denbayaw bɛna kɛ cogo di n b'a dɔn jamana ɲɛmaaw kan ka sɔrɔ u bɛ ka miiri o kow la mais n b'a ɲini u fɛ hali bi u ka jateminɛ ba kɛ o ko ninnu kan olu maa ninnu bɛ se ka dɛmɛ ni sira minnu ye u k'olu fana siraw bila u senkɔrɔ parce que jamana y'an bɛɛ de hakilina ɲuman tato a kɔlɔlɔ t'an tɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye mais o kɔlɔlɔ fana miiriyaw de kan ka k'a kan en amont pour que n'a nana don min an ka se k'a gérer mais malheureusement transition in kɔnɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ o de b'an manqué an y'a kɔnɔ de an ni tubabuw bɛ bolo di ɲɔgɔn ma baara minnu kɔnɔna la k'u gɛn waati min ou bien u taara waati min maaw bilalen gɛlɛya kɔnɔna la waati min ka wuli ka miiriyaw ta k'an b'o maaw ɲini k'u dɔn jɔnw don an y'a bila de ka MINUSMA fana gɛn ko MINUSMA taara waati min ka miiriyaw tali daminɛ jɔnw tun bɛ baara kɛ an bɛ se ka mun f'u ye hali sini ne n'a dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama ala de b'a dɔn u bɛ lahala mun na donc an kana ko bɛɛ k'o ye situation o situation mana présenter an n'an kan ka décision forte dɔ ta ko la n'o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamanaden dɔw ma an k'an jija an ka miiriyaw kɛ yan n'an bɛ décision yɛrɛ ta pour que dɔw mana se a tigi ka sɔrɔ an ye nin minɛ a la an ye nin yira a la o de ka ɲi jamana mara kɔnɔna la mais n'i y'a fɔ dɔw b'a fɔ non non karisa kelen tɛ jamanaden ye jamana tɛ jɔ gɛlɛya kan wa jamana tɛ jɔ gɛlɛya kan parce que e ka du ko tɛ ne ka dutigi de tun b'a situation na e t'a fɔ jamana tɛ jɔ gɛlɛya kan donc il faut qu'an k'a faamu k'a fɔ jamana y'an bɛɛ de a tɛ se ka taa ka maasi to donc ka jamana ɲɛmaaw fo nin miiriya in na k'u encourager k'a f'u ye u ka continuer mais mun ye tiɲɛ ye bi an bɛ yɔrɔ min an ka fɛɛrɛ kɛ situation min solution min bɛ sɔrɔ urgemment ka se ka solution à court terme min ye carburant ye an b'o fɛɛrɛw latigɛ cogo min an k'o latigɛ nin situation nin dɔ ka bɔ a la e ye tile 3 ka fɔ ka tile 4 fɔ ne fɛ yen Yoro du Sahel quartierw bɛ yen tile 5 u ma courant yɛlɛ quartier village bɛ yen mun rattachelen don Yoro dugu la n'o ye Awoini ye olu ka yɔrɔ la ko tile 6 u ma courant yɛlɛ a nana sɔgɔma in na de yanni ka si ma y'an yɛrɛ u ye message ci ma ko a nana donc c'est pour te dire que nin gɛlɛya in a bɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ fɛ yen ne bɛ ba kɔ Jikɔrɔni anw fɛ yen na don o don kɔni an tun bɛ se ka heure 4 heure 5 sɔrɔ mais bi ne ye weleli kɛ sɔgɔma in na 24 heures tɛmɛna ka sɔrɔ courant ma na or an tun t'o kɛ fɔlɔ n bɛ yɔrɔw fana dɔn ni nɛrɛkɔrɔyanfaw ye 48 heures u ma courant yɛlɛ u tun t'o kɛ fɔlɔ donc fɛnw bɛ ka gɛlɛya de dɔw de bɛ ka fara kan dɔw de bɛ ka fara kan donc il faut que an k'an hakili to o yɔrɔ ninnu na et puis an ka jamanadenw la faamu de centrale ninnu bɛ ka dilan a ma fɔ n'u dilanna a bɛna courant ko bɔ Mali kɔnɔ parce que n'an ma nin faamuyali di jamanadenw ma faamaw u b'u yɛrɛ de don gɛlɛya la tuma bɛɛ a bɛ ɲɛfɔ jamanadenw ye ni nin kɛra ni nin banna don min a bɛ dɔ bɔ gɛlɛya la a bɛ ɲɛfɔ ten c'est comme sisan n'an tun bɛ 7 heures kɛ a bɛ se ka k'a bɛ se ka na 6 heures la ou bien 5 heures la a bɛ dɔ bɔ gɛlɛya la n'a fɔra ten a bɛ faamu jamanadenw hakili bɛ préparer fɛn supporteli kan mais ni a lakala cogo la mun b'a yira k'a fɔ i n'a fɔ n bɛ ka dɔw ye cogo min lakali dugu la mun b'a yira k'a fɔ nin kɔni ye courant ko bannen de a dɔw yɛrɛ ko kalo 4 sisan Mali courant ko bɛ yen dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko 10 août ko Mali bɛ courant sɔrɔ voilà auditeur dɔw bɛ k'a fɔ ko dɔ ko est responsable la 10 jamana ɲɛmaaw kana sɔn maa ka associer olu image la maa min bɛ nin message sugu fɛ parce que n'a dɔn sera ni maliyɛnw ma courant sɔrɔ tugun u bɛna wuli aw de kama o t'olu tigiw dɔn bilen donc an k'an hakili to yɔrɔ la ok d'accord maintenant sisan comme Lamini bɛ ka yira k'a fɔ waati sera kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo nin waati in na ka ɲɛsin filɛbaw ni lamɛnbaaw ma n ka kuma kuncɛ kuma ye mun ye o ye fɔlɔ Musa ka jamana ɲɛmaaw ka u interpeller mais ka yanni k'olu interpeller sujet dɔ kan n b'an ka finitigiw fɔ kosɛbɛ Musa parce que an y'a ye tile 2 in na Muruja maajuguw nana bi dugu kan finitigiw wulila ka jɔ k'o repousser o repousseli kɔnɔna la o ye dankari kɛ maajugu caman na donc bi o ye nisɔndiya kun de y'anw bolo k'a fɔ an ka fini an ka kɛlɛkɛcɛw labɛnnen don ka se point na attaque menace mana bɔ ni yɔrɔ yɔrɔ ye u bɛ jɔ a kɔrɔ u b'u yɛrɛ nin di anw lakanali kosɔn donc finitigiw kan ka fɔ nin yɔrɔ in na u mana kɛ jamana in yɔrɔ o yɔrɔ la donc k'u fɔ u ka cɛsiri la k'u fɔ u ka faso kanu na u ka wuli ka jɔ la ka faamaw fɔ faama minnu fana b'u labɛn Musa
mais o kɛrɛfɛ k'a ɲini finitigiw fɛ gɛlɛya dɔw fana bɛ yen an ka jamana yɔrɔ dɔw la u k'u hakili to a fɛ k'a ɲini faamaw fɛ u k'ulu yɔrɔ ninnu jateminɛ kosɛbɛ parce que binkani walew bɛ yen fanw fɛ kosɛbɛ n'o y'an ka jamana camancɛ yanfan n'a kɔrɔ yanfan ye Bandiagara, Douanza région ani Moti région Gao Menaka ni yɔrɔ ninnu gɛlɛyabaw de bɛ yen Musa an bɛ faamaw hakili jigi a ko ninnu na pour que u k'a ta ba la an b'a dɔn u bɛ baara la dɛ u ka dɔ fara a kan ka fara o kan Musa Bonikaw tagamana bi Boni situation n yɛrɛ bɛ caman kalama la ni Bonikaw u ye n wele ka laseli caman kɛ n ye u bɛ degunba kɔnɔ wa a bɛ kalo caman bɔ Musa ko kalo 10 chaque fois nɔgɔyada fitinin bɛ na an b'a fɔ c'est un ouf de soulagement c'est joli ne yɛrɛ b'u wele k'u féliciter parce que faamaw ye dɛmɛ dɔ ɲɛsin u ma an b'a fɔ c'est un ouf de soulagement mais quelque temps après an b'a ye situation bɛ segin a cogo kɔrɔ la donc an b'a ɲini faamaw fɛ u k'u hakili to Boni la u ka wulikajɔw sabati Boni ko in na Bonikaw sɛgɛnna Bonikaw ɲanina et puis u ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ y'u ɲɛla k'a kun kɛ embargo ye mun bɛ taa u bɛna suman tɛ dɔn u tɛ suman sɔrɔ furakɛli ye baara de tuma dɔw la banabaatɔ dɔw bɛ bɔ ka Moti de yɔrɔ ɲini pour que u ka se ka furakɛ n yɛrɛ b'o seereya n bɛ mɔgɔ kalama mun yɛrɛ a masa yɛrɛ taara o cogoya la donc olu ye gɛlɛyabaw de an b'a ɲini faamaw fɛ an bɛ succès kɛ yɔrɔ dɔw la mais yɔrɔ dɔw fana bɛ an k'an fanga di yen ma kosɛbɛ Boni bɛ jate o yɔrɔw fɛ ɲɔnɔ cercle bɛ jate o yɔrɔ in fɛ donc an k'an hakili to nin yɔrɔ ninnu na walasa lakana in ɲɛfan bɛɛ de jamana basigi foyi tɛ a bɔ ni basigi nana an ka jamana kɔnɔ o de ka di an bɛɛ ye an bɛɛ fana ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka finitigiw dɛmɛ walasa o basigi in bɛ sɔrɔ mais jamana ɲɛmaaw k'u cɛsiri kosɛbɛ lakana in yɔrɔ la centre yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana Boni ni ɲɔnɔ ninnu yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana nord yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana donc o de bɛ se k'a to hakilina wɛrɛ minnu b'an na an bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ donc Musa ka i yɛrɛ fɔ foli diyara n ye k'an ka an lamɛnbaa n'an lajɛbaaw ni waati in na minnu bɛ k'an suit k'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka maliden bɛɛ fɔ k'a fɔ an tɛ se ka bɔ kuma la ni an m'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka situation créer situation min b'a to an bɛ bɔ nin transition in kɔnɔna la an bɛ sigi ordre constitutionnel kɔnɔna la parce que gɛlɛya caman bɛ an mɛnna k'a fɔ Musa gɛlɛyaw bɛ yen parce que an bɛ transition kɔnɔ teri caman bɛ yen u bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ an kama parce que an bɛ transition kɔnɔ an k'a lajɛ ten dɔ kɛra transition san 4 wa an filɛ yɔrɔ min an yɛrɛ tɛ taa fan dɔn an yɛrɛ la parce que maa yɛrɛ t'a dɔn hali bi an bɛ mun kɔnɔ transition dire banna wa kuma tɛ kɛ ka kɛ maa fɛ faamaw sigilen don bɛɛ sigilen don an bɛ mankun kɔnɔna la o man ɲi jamana ma jamana foyi tɛ se ka développer nin cogo la donc n'an b'a fɛ jamana in ka rayi ta rayi normal ta n'an b'a fɛ nin gɛlɛyamisɛnnin ninnu bɛɛ ka bɔ an senkɔrɔ dɔ kɛra transition ko in na ten an ka bɔ a kɔnɔ minnu b'a fɛ transition kura ka sigi o y'u hakilina ye mais ne yɛrɛ kɔni kelen hakilina tɛ parce que ne tɛ ko kura nɔfɛ an bɛ mun nɔfɛ nin transition in ka kun cɛ walasa an bɛ se ka ɲɛsin ko yɔrɔw ma. ok walasa an ka se ka ɲɛsin ko yɔrɔw ma an b'i fo nin waati in na se k'o k'i fo k'i waleɲuman dɔn sabula sanga ni waati n'an y'i wele ka na surtout kunnafonidi kɔnɔ tɛ toujours présent surtout sifinnaka yɛrɛ an bɛ se ka fɔ kuma ka ca an ka turu ka teli nka kunnafonidi kɔnɔna na vraiment i jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ surtout jamana actualité baw i mana wele waati o waati i ka dayɛlɛlen don kunnafonidilaw ye an b'i fo o la c'est vrai que an bɛ sɛgɛn kɛ ka a labɛn mais aw fana bɛ b'an jaabi aw de fana b'a diya donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn wa ni kɛnɛ de kan ka sigi et puis ɲɛmɔgɔw k'an se ka i ye kuma dɔ fɔ c'est très important parce que farafinna kan n'i y'a yira k'a fɔ i ni mɔgɔ tɛ hakilina kelen o bɛ kɛ i n'a fɔ i b'a tigi contre la ou bien i y'a tigi jugu ye au lieu de k'i hakilina lajɛ parfois ce n'est pas le message qu'on regarde mais c'est le messager on se focalise plus sur le messager que le message lui-même donc an kan ka se ka bɔ o de kɔnɔ k'a fɔ ni mɔgɔ parce que fɛn fana jamana mara f'i ka se k'a dɔn bɛɛ tɛ se ka k'i fɛ minnu fana t'i fɛ o kuma tɛ k'o t'i jugu ye i bɛna sɔrɔ jamana kɔnɔ e hakilina ye fɛn dɔ ye pour que jamana ka bɔ i b'a sɔrɔ hakilina fana b'ale fana bolo ale fɛ n'ale taara o fɛ jamana bɛ bɔ c'est comme sisan calcul kɔnɔ très simple dɔw bɛ se k'a fɔ 5 plus 5 est égal à 10 i b'a sɔrɔ an mago bɛ chiffre 10 la i bɛ se k'a fɔ 5 plus 1 est égal à 10 dɔw bɛ se k'a fɔ 9 plus 1 est égal à 10 dɔw bɛ se k'a fɔ 6 plus 4 est égal à mais a laban ye finalité ye min ye pour que chiffre 10 de ka se ka sɔrɔ mais n'i bɛ jamana mara la il faut que vraiment contradiction o ka sɔn o ma k'a lamɛn ni débat contradictoire nana i bɛ se ka tɔmɔni kɛ a la surtout ɲɛmɔgɔ i tɛ se k'a bɛɛ dɔn c'est vrai conseil bɛ yen conseil tɛ se k'a bɛɛ f'i ye mais n'i bɛ jamanadenw lamɛn ceux qui sont proches de la population a bɛ kɛ sababu ye i bɛ bɔ fɛn caman kalama i bɛ bɔ i ka jamanadenw yɛrɛ ka degun u kalama pour que fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la donc an b'a ɲini peut-être aw fana ka
o y'a ladon kaliwa min kɔnɔ peut-être lala a tɛ mɛn o kaliwa n'a ban n'ala sɔnna allez-y. point kelen bɛ yen n b'a fɛ mun ka gɛlɛn ma kosɛbɛ n kun b'a fɛ k'a lase i ka plateau in kan yan ni ka wuli o ye Nioro du Sahel an ka jiko gɛlɛya ye Musa Nioro a bɛ waati bɔ sisan miniji yɛrɛ tɛ sɔrɔ bilen dugu kɔnɔna la Nioro yɛrɛ dugu donc wulikajɔ caman kɛra ressortissants fɛ an b'u fɛ nin yɔrɔ in na association fɛ an b'u fɛ nin yɔrɔ in na mais kuma tiɲɛ ye mun ye f'an filɛ yɔrɔ min bi robinet tɛ toni quartier caman kɔnɔ Nioro dugu kɔnɔna la donc gɛlɛyaba de don ka autorité interpellé a la u ye mun kɛ kɔrɔlenw an b'u fɔ o la mais hali bi u ka wulikajɔ kɛ u k'u ɲɛsin Nioro dugu ma pour que jiko in an bɛ se ka nɔgɔya da sɔrɔ a la sinon an baw an dɔgɔninw an denw u sɛgɛnna kojugu ni nin jiko in ye courant ko bɛ kana fara kan puis il paraît fana k'a fɔ ko a bɛ ka wulikajɔ kɛ pour que a ka université wa t'a dɔn lycée de don pour que u ka se ka réhabiliter bon an ye lycée réhabilité ka ban an y'o kɛ 17 salles de classe an y'o réhabilité ka tila ka baaraba caman kɛ lycée kɔnɔna la mais bi gɛlɛya min b'an da la kosɛbɛ Nioro o ye jiko ye n'an ye miniji sɔrɔ a bɛ di an ye kosɛbɛ donc an b'a ɲini faamaw fɛ u ka fara an kan hali bi walasa minijiko in an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la cogo min. D'accord an b'i fo o la ka Lamini Kulubali fo sabula courant ko in yɛrɛ kɔni kɛ bɛ sababu ye k'ale ka muso ko yɛrɛ gɛlɛya sabula a mana wari fara kan wari fara waati o waati k'a bɛ muso furu ni courant ko in yɛrɛ bolo n ka cɛ wari bɛɛ bɛ ka taa essence ni groupe ko la wari tɛ fɛn min sɔrɔ kɔlɔsi la ko moriya la ko k'o don kɔlɔsi la o kɛra Lamini ta ye donc an bɛ foli k'a ye nin waati in na sabula an yɛrɛ bɛ baara min na yan ale de bɛ wulikajɔ la walasa ka se ka kumaw ani jaw k'olu lase Abubakar Tarawele Grand bɛ Katigaw ka demandi ale fana bɛ bolo bɛ nɛgɛ la walasa ka kumaw lase aw ma fiɲɛ suru sira fɛ min ye Isu Sangare fo ka taa Musa Hayidara la ninnu bɛɛ bɛ nin waati in na walasa ka se ka baaraw kɛ ka fara Sali Wederawogo la ninnu tun bɛ régie d'antenne na walasa ka kumaw lase aw ma donc an tɛ bɔ kuma kɔnɔ ka sɔrɔ an m'an ka maaw fo sabula sanga ni waati n'a ye nin kɛnɛ in sigi mɔgɔw de b'a lamɛn minnu b'an lajɛ minnu b'an dɛmɛ ni hakilina ye émission kɔfɛ sabula an y'o de fɔ ni jɛmukan nin bɛ sigi jamanadenw de kama walasa jamanadenw olu ka se ka kunnafoni sɔrɔ donc an b'o olu fo nin waati in na min ye Mopti kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ colonel major Abasi Danbele fo ka taa ka chargé de communication na ka taa Isa Kansayi ale ye yen fana maire ye an ka foli b'a ale ye nin waati in na n'an donna Bandiagara kɔnɔ le gouverneur El Bechiri a n'a ka chargé de communication an b'o fo fo ka taa Madu Jemela commune de Jaminati kɔnɔ Kandayi Soyiba ale ye Jɛbi Kile fo ka taa Seydou Kelipili ale ye maire ye an b'olu fana fo nin waati kɔnɔna na Sevare kɔnɔ ne balimamuso Hawa Sise a n'an ba ɲuman an b'o fo nin waati in na Yara Mukolo fo ka taa Seydou Mayiga la ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman Sumayila Kulubali studio Poto Kunari an ka foliba bɛ ale ye nin waati in kɔnɔna na min ye Bamakɔ kɔnɔ Sulemani Fofana ale ye Sumu assurance DG financier an b'ale fana fo nin waati in na fo ka taa Dubai Mall Mamala Seye kɔnɔ an b'ale bɛ magasin belebeleba in kɔnɔ nin waati in na ale ka magasin kɔnɔ a ma se k'i ka taa Dubai ka taa fini ɲini fɛn fɛn bɛ sɔrɔ Dubai o bɛ sɔrɔ yen nɔ an b'ale fana fo nin waati in na n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye k'a fɔ Alimatu Kite min ye promotion de la femme ye ko ɲafunkɛ nin waati in na foli b'o ye ka Niorokaw yɛrɛ fo min Segu ɲamɛ tɔgɔ la nin waati in na donc k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru jira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ ka baara bɛɛ tara ka fara mɔgɔw min na o de ye acteur Alidu Mayiga ye kɔrɔbɔrɔkɛ faama nin waati b'a sɔrɔ ale bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ n'a tɛ te kunna i b'a sɔrɔ ale kɔni bɛ sogo kunna an b'ale fo nka an y'a fɔ Segu ɲamɛ siɲɛ wɛrɛ n'a b'a ka nin match in organiser a kana acteur kunkolo kan ka affiche la n'o tɛ a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni sabula a ka titre ninnu a ma nɔgɔn donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleya k'a fɔ a k'an bɛn mardi wɛrɛ